مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن مولا حسن الحمد لله رب العالمين أنبياء على تنو كعلى بركة ka sali kidola son herema ka noy alakira bay kisi ni nema baka ana sumugo bela jile ani mauma tugulu ko fukata jodon se alaka anin aw beye o jamakulu sanuma ife biwajulu keneka niye anye fransi jamana ka be marsi kaluma samba fla ani muga ani woro sungalo kalo ale tleta ani duruma o min bena imamul hasan alayhi salam aleka bangali o kumbe nyogoma min be nyenaje diɲɛ kɔnɔ fan caman fɛ ka kɛ ni an fa n'an karamɔgɔ a seyidi sherifu usman madan haidara ale ka weleda kan ka ɲɛsin diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ma o hukumu kɔnɔna na jamiyatul ansardin ale bolofara min bɛ faransikaw fɛ yen nɔ ka fara an karamɔgɔ ni an karamɔgɔ denmuso kan n'o de ye madame konate seyida balakisa haidara ala ka sini kɛnɛya di a ma a ka wulikɛ jɔn a ka cɛsiri ka fara ansaru kan u ye dɔ in ta k'a kɛrɛnkɛrɛn ka wele bila silamɛw ma u kana fara ɲɔgɔn kan ni ka maaw hakilila jigin do ina ani cɛkɔrɔba ɲuman ye yamariya min di nunu ka don hakilila jiginw na ka se ka o baara nunu kɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ weleka in jaabiru fɛ min kɛra nisɔndiya koba ye a kɛnɛ kɔnɔna na nka laseli kun fɔlɔ baaraw bɛ daminɛ an karamɔgɔ ustaz isa sako fɛ ale min ye wululi islam cɛba dɔ ye faransikaw fɛ yen nɔ a ye dakuruɲɛ fila min lase yanni seyida ka kuma ta an ka jɛ ka a ɲɛmada o fɛ n'a y'i sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ma dɛsɛ hali n'i kelen don hali n'i ka duden don dumuni duman tobi i k'a f'u ye ko kira den dɔ bangena bi walima kira mɔden dɔ de bangena bi faqidu seyin la yuti adamaden fɛn min se t'i ye i tɛ se min na i tɛ se k'o di mais i se ko damajira kɛli kira bɔnnaw olu ka koɲa la o y'i ma wajibi bile de siga t'o la sako a wasara olu ka hakɛ la kurana kɔnɔ ala ye olu de saniya mɔgɔ duuru in imamu ali alayhi salamullahi fatimatu zahra alayha salamullahi imam hasan alayhi salamullahi imam hussein alayhi salamullahi unu de farla kira ka birifini kɔrɔ ka sɔrɔ ka ala wele Allahu akbar wa ala ye lahidu do kira ma goyi ala ka laɲini tɛ fosi ye kira ka somɔgɔw la n'o ye k'u saniya aya wɛrɛ la ala ko kira ma filo amur de do a f'u ye i ka cidenya laseli o baara ciden caman ko a sara ne b'a ɲini ala de fɛ ala de ye n bila la mais a ko kira ma f'u ye ko sara min b'a la a ye kɛ ne bɔnnaw fɛ kira bɔnnaw fɛ namu gɛlɛya kurana aya wɛrɛ la tuguni parce que an bɛ min ka kɛnɛ kan n'o ye imam hasan ye n'i bɛ kira bɔnna kelen ka kɛnɛ kan a bɛ komi ka taa kira alayhi salamullahi fo ka taa dugukolo meleke fɛn fɛn bɔra a la i b'a bɛɛ de ka kɛnɛ kan namu gɛlɛya an bɛ min ka kɛnɛ kan n'o ye imam al-hasan boni ali alayhi salamullahi o la o imam al-hasan ale bangena parce que n'i ye histoire kitabuw lajɛ lakali cogo caman b'a la mais fanba bɛnna min kan a bangena ka bɛn sunkalo tile 15 hijiriya san 3nan ale san karamɔgɔ n'o ye n'a fɔra ko hijira kira bɔlen maka ka taa madinatul munawwara san min na n'o jateda b'an bolo n'an b'a fɔ ma ko hijiriya o san 3nan a bangena ka bɛn sunkalo kalo tile 15 nan o imam al-hasan alayhi salamullahi n tɛna kuma a ka biografi kan mais an tugura u nɔfɛ ko dɔ de kosɔn n'o ye ala ka ci laseli ye
parce que i mana kɛ diina waraba ye cogo cogo i bɛ i ka kala minɛ olu de la. Tiɲɛ Wilbalo. karisa bɛ diina lase cogo ɲuman a bɛ se. dɔɔni b'a la. a ka kala minɛ yɔrɔ a y'a sɛgɛsɛgɛ. n'a ma ta sirifow la i b'a sɔrɔ a ka karamɔgɔ y'a ta sirifow la. n'a ka karamɔgɔ ma ta sirifow la i b'a sɔrɔ a karamɔgɔ y'a ta sirifow la o tɛ soso. wala na mun gɛlɛya Imam Hasan don dɔ la ni silamɛw sigilen don a ye ladilikan mun f'u ye o lamɛn an k'o fɔ Ala ka jɔnw ye. a kuma fɔlɔ ye jumɛn ye a ko adamaden walima aw adamadenw mais kuma bɛ ka fɔ ne ni ani ale de ko mɔgɔ min n'i y'i yɛrɛ minɛ ka bɔ Ala ka haramu ma ko ma Ala ko fɛn minnu ma ko haram takunu abidan mɔgɔ Ala ko fɛn min ma to yen maa min sera k'i yɛrɛ minɛ k'o to yen k'i bɛ kɛ Ala ka jɔn ye abidan bi mana ni ibadu fɔra yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ bɛ se ka kɛ Ala ka danfɛn ye anw ka silamɛya danaya kan min sɔnna min ma sɔn anw ka danaya y'o ye mais est ce que bɛɛ bɛ sɔn Ala jɔnya ma ba mais ubudiya fɔra minnu ma o ye minnu sɔnna Ala jɔnya d'a ma. Allahu akbar. parce que Ala ko Kurana kɔnɔ ko wa ibadu rahman allazina yamsuna ala al-ard hawnan وإذا قاتبهم الجاهلون قالوا سلاما. مؤمن سنا على جوياما no olu bɛ taama dugukolo sanfɛ u bɛ taama ni majigi de u tɛ taama ni yɛrɛ bonya ye wa ni hali kodɔnnaw jahili y'u laɲini u b'a fɔ o ma ko salam. kira alayhi salamullahi a fana kumana Ala jɔnw kan a ko cogo di inna lillahi ibadun ija radu radallah. ubudiya de fɔra munna ma fɔ inna lillahi unasun bali inna lillahi ibadun minnu sɔnna Ala jɔnya ma ko jɔn bɛ Ala bolo n'olu ko Ala ma kɛ Ala b'a kɛ. o kɔfɛ kuma filanan ye jumɛn ye ko ya adamaden jɛn ni Ala ka tilali ye ni jɛnna ni Ala ka tilali ye takunu qaniyan i bɛ kɛ i b'a faamu ko i bɛ kɛ nafolotigi ye i bɛ kɛ fɛntigi ye i bɛ kɛ maa kariyalen de ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma kun n'i ka sɔrɔta ye i bɛ sa jɔnya juru de la. o don ne bɛ to ka fɔ karamɔgɔ Hayidara ka kabako ka ca mais ne mago bɛ fɛn kelen min na ni ne yɛrɛ ma dan sɔrɔ a la o de ye a ka bolokɔrɔta ye fɛn dɔ tɛ ne ni danfɛn dɔ cɛ ko min tɛ se ka lakale o tɛ Ala ka dugukolo kan o tɛ fantan na o tɛ karamɔgɔ la o tɛ faama na. Ala y'o de fɔ a mɔkɛ ye o rujiji fahazar fɛn o fɛn bɛna kɛ adamaden ma daden ye i janto a bɛɛ lajɛlen na parce que n'i kumana dɔrɔn i lebura ni adamaden kumana dɔrɔn i kɛra mɔgɔ lebuto ye ni mɔgɔ kɛra kumakɛla ye ni Ala m'i sɔn furumuso ɲuman na i b'i da de wallahi maa o maa n'i kɛra kumakɛla ye a ye duwawu k'a tigilamɔgɔ ye k'Ala ka furumuso ɲuman d'a ma wa n'i kɛra kumakɛla ye n'Ala ma denbaya ɲuman d'i ma i bɛ tila k'i da de donc mɔgɔ de ye mɔgɔ kan ka waso ni min ye ko ne ye fɛntigi ye maa min karila n'a sɔrɔta ye min se t'i ye kanu nege minɛ ayi hari miliyari bɛ maa min bolo a b'i yɔrɔ ɲini mais ni miliyari b'i bolo n'i ma kari i ye fantan de ka kari ni jumɛn ye kari an mago bɛ kari min na o de ye ka ku n'i ka sɔrɔta ye fɛn min se t'i ye kanu nege minɛ Ala ye mun fɔ o la Kurana kɔnɔ a ko ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabqal ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم صدق الله العظيم. نقول كو يلا أو ina fɔ ne bɛ sigilen sisan yala anw
on de lahala ye n'anw welela ko an ka na nafagatili kɛ an ka ɲumanya kɛ an ka fɔnisiriya kɛ an bɛ bakiluya ba dɔw b'a na olu bɛ tɛgɛmangɛlɛya olu bɛ bakiluya o bɛ kuranɛ kɔnɔ suratu yasi kɔnɔ ko ala b'a fɔ an ka mɔgɔw la dumuni an ka ɲumanya kɛ mɔgɔ ye ko mun na ala yɛrɛ tɛ mɔgɔw la dumuni capa ala ko cogo di a fɔtɔ fila aw ye a ye ɲumanya kɛ a ye kari a ye sarakatiw bɔ mais ala ko ni maa min kɛra bakilu de wa man yabqalu fa innama yabqalu an nafsihi i ka bakiluya a y'a k'i yɛrɛ de la sabula e tɛ dugu dɔ la mɔgɔw de bɛ balo ye i n'i ka nafolotigiya wa adamaden ni bɔlen i tagatɔ lahara a bɛ nimisa ni fɛn kelen min nɔfɛ ko ala ka wagati kunkurunin di ale ma ale bɛ segin ka na diɲɛ na a bɛ fara maa ɲumanw kan wa a bɛ kɛ sadakati bɔla ye ala ko n'aw bana don i y'a k'i yɛrɛ la o dɔrɔn tɛ dɛ sabula ala ye bana de e de mago bɛ s'a ma ala mago tɛ se e ma wa aw de ye fantanw ye fana dɛ n'aw y'a ko di n'aw banna ala bɛ na ni mɔgɔ wɛrɛw ye olu tɛna kɛ aw misayila ye dɛ sabula i ala ka diina dɛmɛ ala b'a ka diina dɛmɛ i m'a dɛmɛ ala bolo b'a ka diina kɔrɔ donc n'a fɔra ɲuman kɛ a k'i yɛrɛ ye de ko ala tɛ n'i ye danfɛ ɲuman da n'a ma fali ɲɛna a bɛ fali denw ɲɛna wa hakaza a bɛ ten n'i ye danfɛ jugu da n'a ma fali yɛrɛ ɲɛna a bɛ fali denw ɲɛna n'i y'a mɛn ko sɔrɔ bɛ sɛnɛ na a ye min da ɲuman de don n'i taara ɲɔ tolilen da o tɛ fali kuma tɛ ka fɛn sɔrɔ ala k'an bɛ saba ma wa hakaza an bɛ imam al-Hasan a ka ladilikan nɔfɛ tugu la kumakan sabanan ye jumɛn ye ko i ka ɲumanya kɛ ka taa sigi ɲɔgɔn ma maa min man'i sigi ɲɔgɔnya takunu musliman i bɛ kɛ silamɛ ni maa min ye sigi ɲɔgɔnya ɲini fɛ ni maa min ye sigiɲɔgɔnya ɲini fɛ ko i yɛrɛ ka kɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ye ka ɲɛsin a tigilamɔgɔ ma mais kuma min bɛ yan est ce que ala ye silamɛya ko de kɛrɛnkɛrɛn ba ko n'a y'a sɔrɔ silamɛ don est ce que ala y'o de fɔ ba bali imam hasan m'o fɔ et puis ala yɛrɛ m'o dɔrɔn fɔ adamaden ye sigiɲɔgɔnya hakɛ la sabula ala ko a ma wa in ahadun min al musrikina استزارك فأزره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه ما أأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون بلك ولا بولي باتولا ما من الإسلام يا رلا كافري أبولتو نانا كيغا نياما إيغا سورنا لدو أكرا مغفى على ودبا نوفي جو دبا نوفي قرانا كاما تشودي ko fa'azirhu ala ko kika sigi ɲɔgɔnya kika kunbɛ kana gende ko kafiri de bal qur'ana ko kika ika dayela ye don Allahu akbar ko hatta yasma kalam Allah ko islamé ye mun bara be kika so mun waliya be ke ala ko tia ko fo akata ala ka kuma mɛ parce que mɔgɔ do mɔgɔ minnu u tɛ fɛn dɔ diina ko la u tɛ fɛn dɔ tawhid ko la mais kuma dɔ la jogo i ka lahaleya i ka kɛwale a bɛ se ka ɲabɔ i ka diina fɛ ko ja silamɛya ye nin de o de la imam al-Hasan a ko ni mɔgɔ min ye sigiɲɔgɔnya ɲini fɛ k'i yɛrɛ ka kɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ye ka ɲɛsin a tigilamɔgɔ ma a ka kuma ka ladilikan naaninan n'o ye ladilikan laban ye a ko cogo di وصاحب الناس بمثل ما تحب أن يصاحبوك بمثله تكون عادلا الله أكبر إيكا أدم دين جنيوانيا إيكا أدم دين ترينيوانيا إيكا أدم دين بارانيوانيا ni jumɛn ye ni e yɛrɛ b'a fɛ mɔgɔw ka i jɛɲɔgɔnya ni lahalaya min ye o ye jumɛn ye i ni maa o maa jɛra e bɛ jɛ k'a fɛ pour que i ka nafa de sɔrɔ pour que i ka hɛrɛ de sɔrɔ ne ma da la ni mɔgɔ bɛ jɛ kɛ mɔgɔ fɛ ko a ka tɔɔrɔ s'i ma hakili la dɔ bɛ yan mɔgɔ min bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ mɔgɔ dɔ fɛ ko i mago b'a la a ka tɔɔrɔ s'i ma est ce que o mɔgɔ dɔ bɛ yan wa bon n'o tɛ yan ko n'a kɛra ten
i yɛrɛ kan ka kɛ misali ɲuman ye i fana tɔɔrɔ man ka se i jɛɲɔgɔn si ma tiɲɛ ni mago bɛ mɔgɔw ka hɛrɛ de ka si ma ko i fana man ka kɛ mɔgɔ ye retour la n'i bɛ tɔɔrɔ de s'u ma i man ka kɛ o ye ala ye mun fɔ o la suratul mumtahina ala ko cogo di لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم الله أكبر إن الله يحب المقسطين إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظهر على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون ذلك ne ala ta bali nta interdit muna mɔgɔ minnu ti ka aw kɛlɛ u ti ka aw empêcher aw ka diina parti kɛli la ne tɛ silamɛ ye dɛ u tɛ silamɛ ye u ti ka aw kɛlɛ k'aw ka silamɛya ti parti kɛ wa u ti ka aw kɛlɛ k'aw b'aw ka sigiyɔrɔ la ala ko k'ale ta interdit a tɛ mun de interdit k'aw ka ɲumanya k'u ye aw ka hɛrɛ de ka s'u ma o kɔfɛ cogo di k'aw ka tila ka kɛ laadiri ye ka t'u ma i ka tɔɔrɔ fana kana s'u ma sabula munna inna allaha yuhibbul muqsitina ala bɛ mɔgɔ tilelenw fɛ ala bɛ mɔgɔ laadiriw de fɛ mais aya nɔfɛ tugu la ko cogo di innama yanhakumullahu ni ala b'aw interdit n b'aw bali jumɛn na mɔgɔ minnu bɛ k'aw kɛlɛ ko ne tɛ kɛ silamɛ ye wa n tɛ don silamɛya la wa n t'aw to ye fana n'aw bɛ silamɛya kɛ o de t'i ka ko kɛ ɲɔgɔn ye wa i yɛrɛ kan k'i yɛrɛ fana defa i man k'o k'i ka ko kɛ ɲɔgɔn ye i man k'o k'i ka ko responsable ye wa adamaden ka ɲɛnamaya yɛrɛ silamɛya la silamɛya ka bɔ yɛrɛ adamadenya yɛrɛ la diɲɛ sariya bɛ bɛnna o ye ko ni maa min binn'i kan i k'i yɛrɛ defa n'a hakili la diɲɛ sariya bɛ bɛn o kan wa silamɛya yɛrɛ kɔtɛ kana mɔgɔ si kɛlɛ kana mɔgɔ juguya maa min ko ale ma da ala la kungo don tant que a ka tɔɔrɔ ma se i ma a mi empêcher i ka diina kɛli la i yɛrɛ ka ɲumanya k'a ye i ka hɛrɛ k'a ye sabula o de b'a to ale bɛ k'i ka diina fɛ sauf maa min ko ne tɛ don silamɛya la wa n t'aw to ye fana n'a b'a kɛ sabula o tigilamɔgɔ i kan k'i jɔ a ɲɛ a y'i faga o i bɛ sa a m'i faga o i bɛ sa wa ale yɛrɛ bɛ sa donc imam al-Hasan alayhi salamullah a kɛlen ka nin dakuruɲa ninnu fɔ a y'a laban ni jumɛn ye a ko inna jabbar a ko mɔgɔ joli joli ba an yɛrɛ cɛ la n'an y'u ye n'u tɛmɛna u ye mun de kɛ u ye fɛn caman fara ɲɔgɔn kan ɲɛnamaya in na fɛn caman ko mɔgɔ joli tɛmɛna a b'a fɛ k'a fɔ ko e yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔw tɛmɛna wa i ka dɔnta b'u kan u ye fɛn min fara ɲɔgɔn kan wa ɲɛnamaya in kɔnɔ k'i b'a dɔn o ye jumɛn ye ko u ye so cɛ ɲumanw caman de jɔ u ye etaziw jɔ a caman ani jumɛn tuguni u ye natajan caman nata ka wari caman fara ɲɔgɔn kan n b'a fɛ ka nin projet in de kɛ n b'a fɛ ka nin projet in de kɛ ka sɔrɔ a ɲinana ko si bantɔ de don ayi a ka ni tɔɔrɔ mɔgɔ bɛ yan bɛɛ ye si bantɔ de nka ala ka si jan da kɔrɔ de bɛ kuma la i bɛ si bantɔ don wa maa o maa bangena ka na diɲɛ na i si banna parce que a bɛ ka bɔ a la de fɛn tɛ fara tant que a fɔra karisa bangena o ye do de bɔlen ye chaque seconde chaque minute chaque heure don o don do de bɛ ka bɔ e si la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in ka maba welelenw kun bɛ yen ka fara jamiyatul ansardin a ɲɛmɔgɔw kan yanni hajja madame konate seyda balakisa hayidara ka kuma ta a kumakɛla ninnu ye dakuruɲɛ fila min lase bonyakaw ni folikaw na an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ an bɛ ala tanu ka barikada ka sali kira kan kisi na ma ka sallallahu alaihi wasallam masa min y'a yɛrɛ to a ka masaya la ka bi irana ka se d'a ma ka sababu di an ma ka nin kɛnɛ in sɔrɔ an b'a ɲini o masa kelen fɛ a ka kɛnɛ in ɲɔgɔnna caman don an bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ la
maa o maa sɛn sera k'i lase yan nɔ ani minnu ka laɲini tun ye ka yan sɔrɔ ni darura kama o ma yan sɔrɔ an b'a ɲini masa in fɛ a ka hɛrɛ kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen ye a ka haminako bɛɛ lajɛlen dilan an bɛ sunkalo kɔnɔna na a duwawu a tɛ bin an b'a ɲini masa in fɛ a ka timɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma a ka sunkalo caman dɔ an garijɛgɛ la an bɛna dɔ tile 10 laban fana kɔnɔ an b'a ɲini masa in fɛ a k'an kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma na a ka yafa an ma a ka yafa masaw ma a ka yafa masaw ma a ka yafa banbagatɔ bɛɛ lajɛlen ma ka labanko ɲuman kɛ an yɛrɛ ye ne yɛrɛ ka masa ye ni kaloba in hɔrɔma ye ni an ka shirifu bani san yɛlɛma ye sali ala nabi arabu ko kairul kalami ma qalla wa dalla kuma la sohɛrɛma ye mun ye kuma mun n'a ma janya mais n'a ye nafa kɛ an bɛ ala kira ka kɛnɛ de kan an b'a mɔdenw ka kɛnɛ de kan sherifukɛ bɔra ka ko dɔ kɛ semaine tɛmɛnen ne yɛrɛ bɔra ka kuma kan wallahi billahi Haidara de b'a jugu walima sɔsɔliba ale de b'o bisimila ka kɛnɛ kan an bɛ dugawu de kɛ ni cɛkɔrɔba in ye ne yɛrɛ kɔrɔ don Segu kaya kɔnɔna na n bɛ kuma damadɔni fɔ a ye madani saba ka barika bɛ ni cɛ in na mais mɔgɔ caman t'o kalama dɛ a y'a to n k'o yɔrɔnin fɔ a ye Segu ale fa Bamadani Haidara a kɛlen denkɛ ko b'a yɛrɛ la k'a den ta ka taa di Ba Sada ma o Ba Sada ka karamɔgɔ ye Cɔrɔnɔ Madani Tali de Bamadani Tali o Bamadani Tali fana teri dagabana a dalen don maa min na o ye Cɔrɔnɔ Madani Camu ye a saba bɛɛ tun ye waliju ye billahi donc an ka maakɔrɔbaw y'a fɔ an ye tuma min na ni ko ka gani don Haidara yɛrɛ ko sherifu den mana fɛn mun kɛ a y'a to yen i b'a sɔrɔ ala bɛ kuma a fɛ walima a mɔkɛ bɛna kuma a fɛ wallahi billahi min ka tiɲɛ de fɔ i y'a faamuya dɛ a dɔnba de bɛ kɛ k'a fɔ dɛ i y'a faamu bon balakisɛ ka nin kɛ a ti balon nɔ sinon ne kun welelen don ka taa yɔrɔ wɛrɛ de nka kira mɔden ka kɛnɛ sigilen imamu Hussein ka kɛnɛ kan Alasani ka kɛnɛ kan an bɛ n'o de kan Alasani ye mɔgɔw kala k'a sɔrɔ a ma a denmisɛnninma ani Hussein u fila bɛɛ o ndala kuma tɛ nka n b'a fɔ a ka faamu badiya kɔnɔ arabu nana a ma se saliji tacogo la bonya kama sherifudenw u n'a bɛ bange de o olu n'a bɛ bange de ayiwa bonya kama cɛ ka saliji tacogo man ɲi u fila tɛ se k'a fɔ maakɔrɔbaw ma k'i tɛ se saliji tacogo la anw m'o kɛ maa kɛ ten u fila y'u tulo gɛrɛ ɲɔgɔn kɔrɔ ko bon an ka taa ɲɛ jira cɛkɔrɔba la Alasani nana saliji ta a ti ta cogo min na cɛkɔrɔba bɛ kɛ k'a kɛ cogo min na Hussein nana ma a ko ko ayi k'a tigɛ ten k'a m'o kɛ maa fɔ tan o tuma na u ye seliji jira la hikima la bon ni mun bila bolo an b'a minɛ de koyi ne ti ansari yo nka dugule bɛ kɛ ka kuma dɛ a ye ninnu minɛ de billahi lizi a y'u minɛ a tɛgɛ la ni ninnu fana ma nɛni diɲɛna tiɲɛ tɛ yen f'u ka nɛni de o yɛrɛ de y'a tiɲɛ wa anw yɛrɛ de b'a kɛ fana n'u ye mun fɔ na parce que ni aw ye fɛnba de ye aw de ye yelen ye aw de ye kuranɛ tigi ye diinɛ tɛ se ka dɔn na aw tɛ Muhamadu huwa diinu diinɛ yɛrɛ de ye Muhamadu ye ale de salila mɔgɔw salila ale de ko k'a ni Jibirila ye ɲɔgɔn ye e kun tɛ yen ne tɛ yen ne fa tɛ yen ba tɛ yen Haruna yɛrɛ e kunna ne kun tɛ yen ɔ Seyida an b'i bolo an nan'i ka kɛnɛ kan. hɛrɛ la ala k'an wele hɛrɛ la an bɛ Alahu Taala fɔ k'Ala barikada ala musona ka an sigi ni kɛnɛ kan ka bi don yira an na an b'o ala fɔ k'o barikada ka sɛlɛn an kuntigi ka kisi ni nɛɛma b'a ye a n'a sodenkɛ sanumaw a n'a ka saaba ɲumanw mɔgɔ mana tugula ni baara ɲuman ye ka ta salikiyama don ma ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye k'o danugu la alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ fɔlɔ ka an karamɔgɔ fo Usmani Madani Sherifu Haidara parce que n'i y'a ye nin kɛnɛ sanuma ninnu kan ka ne yɛrɛ jurumutɔ bi ko mikoro bi di ne ma ko ne ka kuma o bɛ ala ni Usmani Madani Sherifu Haidara parce que ale de nana ka na an bila sira ɲuman jɛlen kan donc an t'a sara sɔrɔ a fɔ da t'an bolo ala de bɛ se ka a sara ani kira a n'a an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka sijan ni kɛnɛ ni labanko ɲuman ala k'o di karamɔgɔ n'a ka denbaya don o don ne b'o de fɔ ala ka sijan ni kɛnɛ di karamɔgɔ n'a ka denbaya ma parce que ni ne ye karamɔgɔ ye télé la don min na ne yɛrɛ de bɛ ɲamɲam i b'a fɔ ko fɛn dɔ de bɛ ne na quoi fɛn dɔ bɛ an karamɔgɔ la parce que fɛn dɔ b'an karamɔgɔ la n'i ye karamɔgɔ ye kaban kɔni i yɛrɛ de bɛ sewa i bɛ sewa
donc an bɛ masa ramani deli ya rabbi sijani kɛnɛ ni labanko ɲuman ala k'o di karamɔgɔ ma ala ka juguw dɛsɛ ala ka juguw malo ala ka karamɔgɔ n'a ka denbaya la ala k'u tanga an y'u kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ seyida mun yɛrɛ b'an kɛrɛfɛ yan n'an n'u bɛ sigila faransi ya rabbi ala ka sijani kɛnɛ di a n'a ka denbaya ma an y'a kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni sanga yi de la an ka seyida ba n'o ye hajja madam konate seyida balakisa haidara ale bɛ sɔrɔ ka kuma ta bonyamasegin foli ka ɲɛsin nin ko in labɛnba ma n'o ye jamiyatul ansarudin tɔnden minnu farala kan baara in na ni ka tila ka dakuruɲɛ kelen hakililajegin kɛ imamul hasan ale ka ɲɛnamaya kow la ne ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. o kɔfɛ an bɛ ala subhanahu wa taala fo ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn ale ala min sɔnna k'an sigi nin kɛnɛ in kan o kɔfɛ an b'a ɲini ala sanuma in fɛ a ka nɛɛma ani kisi ani barika a k'o jidi seyidil bashari kan n'o ye muhammed ibn abdullah a n'a somɔgɔ sanumaw a n'a ka sahaba ɲuman bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an bɛ an fa fo n'o de ye seyidi sherif usman madani aidara k'a ɲini ala fɛ si kuntagalajan kɛnɛya wasa kɔrɔta o bɛ ala bolo ya rabbi ala k'o dan'a ma jugu tɛ banna la ala kana jugu sanna la o kɔfɛ an bɛ nabaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɔra i ka so ka na k'a ɲini ala fɛ ya rabbi aw nana ni hami min ye ni kira n'a somɔgɔ ninnu barika kama ala ka hami ninnu bɛɛ lajɛlen dilan k'a ɲini ala fɛ aw bɛ min fɛ aw yɛrɛ ye diɲɛ na ani kiyama ya rabbi ala k'o nɔgɔya an ye n'aw bɛ siran min ye ala k'an kisi o ma nin kɛnɛ in sigikun tɛ fosi ye alijinɛ ɲinini kɔ ya rabbi ala k'o de nɔgɔya an ye kɔfɛ jamiyatul ansarudin an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka satan an bɛ faransi ansaru fo olu minnu kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ in sigi an b'an ka perezan ba fo n'o ye vie magasa ye a n'a ka biro mamuru bɛɛ ani tɔnden bɛɛ lajɛlen k'a ɲini ala fɛ a dɔrɔmɛ bɔra yɔrɔ min ya rabbi ala ka miliyari segin a nɔ la ansaru a y'aw se kɛ nin ko in yɛrɛ la maa caman ye depansi caman kɛ hali surɔ dɔ nana ni saga kelen ye ko k'a kɛ ka silamɛw sun tigɛ asani ka bangeni bonya kosɔn donc sirifin ninnu ka ko la nin bɛɛ ka dɔgɔ a la quoi n'i ye fɛn fɛn kɛ o ka dɔgɔ alulubeti ninnu na mais mɔgɔ min kɛra sababu ye ka kira somɔgɔw bonya yira na o de ye an fa n'an karamɔgɔ ye vraiment o de ye sira dayɛlɛ bɛɛ ye ka an ka dɔn alulubetiw yɛrɛ k'an ka bonya cogo min ale b'o de fɔ an ye bilayi ko n'ale ayidara kun ma kɛ alulubeti ale yɛrɛ kun bɛ fɛn fɔ alulubetiw la mɔgɔw tɛ min dɔn a la donc o y'an wasa an y'a dɔn ninnu yɛrɛ ye mɔgɔ minnu ye o kɔfɛ an b'an karamɔgɔ fɛnɛ fɔ ale min nana an ka kɛnɛ bonya an bolo sisan hasidi tɛ ɲɛngo tɛ k'a ɲini ala fɛ a nana an ka kɛnɛ bonya an bolo a diyara an ye a bonyana ma a bɛ min fɛ a yɛrɛ diɲɛni kiyama ala k'o ka ye a ko k'a kun kan ka taa kɛnɛ wɛrɛ kan mais a y'o de tagali to yen komi a fɔra ko imam hasani ka mawuludu bɛ yen a nan'o de la o y'a dan ye a tɛ tɛmɛ o kan wallahi ni kɛnɛ ninnu filɛ a sigili valeur billahi an t'a dɔn n'an b'a dɔn an b'a fɔ ko an tɛ wuli ka bɔ nin kɛnɛ in kan parce que lahara jɔ don n'i ye ɲuman min kɛ o de bɛ sɛbɛn i ye n'i ye juguman min kɛ o de bɛ sɛbɛn i ye e tagalen i da lahara i kini kɛra ka kaburu kɔnɔ ɲininkali taalen tɛ ŋuina k'a fɔ k'i tun bɛ kira mɔden dɔ ka anniversaire kɛnɛ kan o kira de bɛ taa soronali di lahara e b'i yɛrɛ ɲininka cogo di i b'a ye ala bɛ hinɛ i la ni ninnu kama ye mais mun ye silamɛya sɛgɛn bi silamɛya filɛ jahadi jumɛn kɔnɔ silamɛya filɛ ɲɛguwan jumɛn kɔnɔ sabula u banna ka kira somɔgɔw minɛ silamɛya filɛ o dɔrɔn de dingɛ kɔnɔ an b'a fɔ jɔnniw ka kan ni ɲɛmɔgɔya ye ka tɛmɛ alulubeti ninnu kan a tɛ yen mais anw tɛ ɲɛmɔgɔ wɛrɛ dɔn an yɛrɛ la kira somɔgɔ ninnu kɔ ne ɲɛ t'a la olu de mɔkɛ nana n'a ye olu de fa nana n'a ye ɲɛmɔgɔ wɛrɛ tɛ silamɛya kɔnɔ ni alulubeti ninnu tɛ fo de ka minɛ o dɔrɔn de jolibɔn filɛ an da la donc fo sisan depuis lawale o kɛlɛ min bɛ yen fo sisan o kɛlɛ de filɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ taa fan kelen ma sɔrɔ donc an bɛ min ɲini bɛɛ fɛ an k'an cɛ siri ninnu ka anniversaire o que ça soit a kɛra u ka fɛn o fɛn an se mana kɛ min ye an k'a k'a ye an tɛ k'a kɛ ninnu yɛrɛ an b'a kɛ an yɛrɛ de ninnu tilala ka ban ninnu ye sira de yira an na an kan ka taa sira min fɛ
an bɛ ala sɔrɔ sira min fɛ an bɛ alijinɛ sɔrɔ sira min fɛ ahlul beitu y'o de yirana sinon ala bɛ sɔli cɛ min kan o yani anw ye jɔni jurumutɔ de o ka mago tɛ anw ka sɔli la o ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli cɛ min kan o de y'a bɛɛ a ka kan n'olu bɔnna ka anniversaire bɛ yen anw k'o kɛ ka ala ɲini yaasa an yɛrɛ bɛ se ka lahara sɔrɔ cogo min sinon ahlul beiti ninnu yɛrɛ tɛ mais baara bɛ anw yɛrɛ de nɔfɛ et puis an k'a dɔn fɛnɛ ala bɛ yen ala bɛ yen dɛ ala bɛ yen sinon min bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan bɛɛ b'a kalama min bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ b'a kalama an bɛ ala deli an ka sirifikɛ y'an kɔ hinɛ min na ala ka hinɛ a la an bɛ ala deli ala ka diɲɛ basigi ala ka diɲɛ suma mais ala bɛ yen ne yɛrɛ ye ala ye nin ko in kɔnɔ jumɛn na min yɛrɛ ye n dabali ban sabu an b'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ dalen tɛ ala ko la ja dɔw b'a dɔn ko ala bɛ yen ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan silamɛw nin kan ka ala kelebaciya yirana ka da la maa wɛrɛ foyi tɛ ala kɔ n'an balola an bɛ balo ala ka se kɔnɔ n'an sara fɛnɛ an bɛ saga segin ale ala de ma fosi tɛ yen ala kɔfɛ foyi tɛ yen ala kɔfɛ wa ala ma jigi tigɛ i la dɛ e ɲɛ b'an na ni jɔn tɔɲɔnen ka duwawu bɛ jaabi min kɛra ala i y'a ye wa ala man jigi tigɛ i la ala an b'a dɔn i bɛ sanfɛ tajuru sara masa ye ala ye ala an y'a di ala ma ala an y'a di ala ma ala i ka n'i ka diinɛ labila juguw ye ala i ka n'i ka diinɛ labila juguw ye mais ni ko ma kɛ i tɛ ko dɔn nin ye leçon di diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ma nin ye leçon di an bɛɛ lajɛlen ma mais an bɛ ala deli ala ka diɲɛ basigi futinɛ minnu bɛ yen ala k'u wuli imam shafi ale b'a fɔ an ɲɛna a ko kira somɔgɔw kanu o ye farida de ye an kan i n'a fɔ ala y'a faridaya an kan cogo min ahlul beiti ninnu kanu ye farida de ye an bɛɛ kelen kelen kan a ko imam shafi b'a fɔ an ye a ko sabula ni selila n'i ma sɔli kira n'a somɔgɔw kan a ko i ka seli kɔtigɛlen don ala mago t'o seli la donc an b'a ye ahlul beiti ninnu de y'a bɛɛ ye ni ninnu tɛ yen fosi tɛ yen bilayi ni kira n'a somɔgɔw tɛ yen foyi tɛ yen ni ninnu kanu ye fɛn bɛɛ lajɛlen de ka ɲi ala kira b'o fɔ an ye nɛɛma ni kisi b'a ma a ko ne kira bɛ taa ka fɛnba fila de to aw bolo a fɛnba fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn o ye kuranɛ a fɛnba filanan ye jumɛn o ye ne kira somɔgɔw kanu ye a ko n'aw tugura ne kira somɔgɔw la o misaliya bɛ komi nuhun ka kunu nuhun ka kunu nuhun ka dugulamɔgɔw ni ala bɛ n'u halaki ni ala ye yamaruya di nuhun ma ni maa o maa donni i ka kunu in kɔnɔ ne ala y'u bɛɛ kisi a ko ne kira somɔgɔw b'i n'a fɔ nuhun ka kunu ni maa minnu sɔnna ka gɛrɛ u la ka tugu u la o bɛ ala ka kisi sɔrɔ a ko mais maa o maa ma sɔn ka don nuhun ka kunu kɔnɔ i kunna goyalen don ya rabbi ala kana ne ni aw kunna goya ala kira b'a fɔ an ye tugun nɛɛma ni kisi b'a ma a ko alamatul iman a ko limaniya tamasiyɛn k'o y'ale kira somɔgɔw kanu ye k'a dɔn ko karisa ye limaniya jɔn ye karisa bɛ ala fɛ karisa bɛ kira fɛ kira ko k'o y'ale somɔgɔw kanu de a ka limaniya bɛ dɔn ni kira somɔgɔw kanu de k'a fɔ n bɛ su n bɛ seli n bɛ hiji n bɛ jaga bɔ n taara magan siɲɛ ba kelen kira somɔgɔw kanu tɛ dusukun na taga i ci fɛ bilahi ala mago t'a kelen na ala mago t'a la dɛ ahlul beiti ninnu y'a bɛɛ de maa o maa i b'i yɛrɛ kalama k'i bɛ diinɛ bunankun kan bilahi n'o maaba fɛn fɛn yɛrɛ tɛmɛna an ka sekoba ninnu na i b'a sɔrɔ o caman ye kalan kɛ ahlul beiti ninnu bolo n'u m'a kɛ o karamɔgɔw y'a kɛ n'o m'a kɛ o karamɔgɔw fɛnɛ y'a kɛ fo ka n'a bila o la mɔgɔba ninnu bɛɛ bɛ ten i b'a sɔrɔ u ka asulu ye kira somɔgɔ ninnu ye donc c'est à dire que ninnu de y'a bɛɛ ye donc an bɛ min ɲini aw fɛ an bɛ sira min kan an k'an cɛsiri diɲɛlatigɛ in kuntagala ma jan bilen dɛ diɲɛlatigɛ in kuntagala ma jan tuguni mais ni kɛnɛ sugu ninnu i fatulen ka t'i di ala ma bilahi a dɔw la ala bɛ yafi ma ni ninnu ka kɛnɛ sigili ye hasani ka kɛnɛ sigili ye ala k'an kunnaw ja
don dɔ la imamu ali karamallahu waja a taara kira fo a tagalen kira fo kira wulila k'a tɛgɛ minɛ a ye imamu ali lajɛ a ko wallahi don dɔ la e bomosi in bɛna ɲigin joli fɛ imamu ali ko mɛ kori n tɛ bɔ ala fɛ kɔni kira ko la i tɛ bɔ ala fɛ nka don dɔ la i bɛna faga dɛ imamu ali o kelen na kira kasira sabu a b'a dɔn n'ale tɛ yen min bɛna da bonnaw kan kira tilala ka hasan wal huseini minɛ k'a yira silamɛ jama bɛɛ lajɛlen na a ko ne kira kɔfɛ ban bɛna kɛ nin den ninnu na nin den ninnu bɛna tɔɲɔ ka sa mɛ ne kira b'a ɲini aw fɛ o don in na ne kira tɛ yen mɛ n b'a ɲini aw fɛ a ka kɛ nin den ninnu fɛ mɛ a y'a lajɛ kira fatulen jɔn de kɛra sababu ye ka den ninnu faga kira fatulen jɔn de kɛra sababu ye ka den ninnu faga a bɛɛ ye selilaw yɛrɛ ye o de la an fa b'a fɔ an ye kuma caman seli tɛ silamɛya ye i bɛ seli bi e bɛ bɔ ka taa misiri kɔnɔ o b'a sɔrɔ i bɛ ka taa i sinamuso den dabali i bɛ seli bi i bɛ bɔ misiri kɔnɔ o b'a sɔrɔ i taara dɔ tɔgɔ di moriso la ko k'o halaki sabula o ɲɛngoya n'o hasiriya b'e la e bɛ seli la bi i bɛ bɔ bi furucɛ min tɛ ka tile a furumusow ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ seli la bi i bɛ bɔ bi den min kelen don dangaden a mago t'a fa kumakan na a mago t'a ba kumakan na alimami dabalijugukɛla alimami hasidi olu bɛɛ de b'an ka misiri safa fɔlɔw la o la an b'a fɔ a ye seli tɛ silamɛya ye dɛ bilahi jogo de don ni jogo y'i jɛ ko o ko la bilahi o ko taara k'i to hali fɔlɔ bamanan kafiru n'u kun k'o tu bilahi u jogow kun ka ɲi u kun t'a nɔ mɛ bi misiri cayara n'anw ka sow ye selilaw cayara surtout an filɛ sunkalo min na bɛɛ kɛlen don misiri latagala ye mɛ ala ko min est ce que o sabatilen don wa kira bɛ ka min ɲini an fɛ yalima o sabatilen don an na wa silamɛ cɛw k'e k'i tile i musow ni ɲɔgɔn cɛ yalima e tilenen don i musow ni ɲɔgɔn cɛ wa an bɛ ɲininkali k'o la dɛ cɛw a ye sabali an b'o de fɔ k'o ta ni ka segin furu bɛ furuden fila bɛɛ de ni ɲɔgɔn cɛ an b'an profiter sabula ninnu ka kɛnɛ a ka kan ani bɛɛ ye wajibu de sabu hali n'u yɛrɛ b'an fɛ yen bi u fɛnɛ bɔra a fɔ ta ala ko ta kira ko ta nka maaw wajibu k'aw bɛɛ bilasira donc nin bɛɛ y'a kɛnɛ fusamatiya ye an bɛ ala deli ala ka wagati wɛrɛ yira na fɛn fɛn nana ni hami min ye yan ni hasan wal huseini barika ye ala ka bɛɛ mago dilan baara in bɛɛ kun ye alijinɛ de ye an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ya rabbi jannatul firdausu bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'aw ye an bɛ tunga fɛ ala ka tunga nɔgɔya an ye k'an kisi tunga gɛrɛgɛrɛ n'a masibaw ma ala ka n'an malo ala ka n'an labila ala ka garizigɛw foni ala kira hɔrɔma kama n'an karamɔgɔ barika ye salli ala rasul salamu aleykum warahmatullah dakuruɲɛ fila laseli bannen tumana min na suntigɛ baaraw sɔrɔla ka boloda ka kɛ ni imamul hasan alayhi salam ale ka bangeli kunbɛ san ɲɛnajɛ baaraw ye suntigɛw kɛra aw yɛrɛ kun ɲɛ b'a la cogoya minnu na ka tila ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ni imamul hasan alayhi salam ale kama ala ka se ka basigi ni hɛrɛw ni sababu ɲumanw nati o la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kun ye an ye faransi ka bɛn marisi kalo ma san 2026 sunkalo kalo tile 15 o min bɛnna imamul hasan alayhi salam ale ka bangeli anniversaire ma jamiyatul ansardin ale bolo fara min bɛ faransikaw fɛ yen nɔ ka fara madame konate seyida balakisa haidara kan u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ani cɛkɔrɔba ɲuman n'o ye a seyidi sherif usman madan haidara a ka welekan jaabili u ye nin kɛnɛ in sigi o la an b'a ɲini ala fɛ duwawu minnu kɛra a kɛnɛ kɔnɔ ala ka duwawu ninnu minɛ ka basigi nati jamana kɔnɔna na ka bɔda di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra karamɔgɔ yɛrɛ ka jabala la faransi yen nɔ an b'a ɲini ala fɛ karamɔgɔ ala k'a ɲɛmɛ ala ka aw fo k'a waleɲuman dɔn mali kɔnɔ mali kɔ kan ka duwawu kɛ ala ka sigi wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu Mawla Hasan, Mawla Hasan, Mawla Hasan, Mawla Hasan, Mawla
Mala Hassan, Mala Hassan,